Tene utikalo kile bisaba samba flani mugan kele amunu sogolin bana anga folibaw yufu au sigiyorola. Furancela fanga jamana kuntigi koro badawna ka ministre nyamogo bilala. Yoka kuna fundi kene sigili. Afrique Libyen fan na fuluku tomba CEDEAO ko anisondiara Furancela fanga jamana kuntigi koro badaw na ka ministre nyamogo Moktar Wan Bilali Kola. CEDEAO ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ o y'a jira ko fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan walasa ninnu ni hakɛ min ka kan u ka fanga kɔfɛ o bɛ se ka bila o kɔnɔ cogo min na. Ka jamana lakana ani ka sariya labato yuruguyurugu ko kɛlɛ fo ka se ɲangilibaliya kɛlɛli ma o ni yɛlɛma doni politigiko ni fangabulon cogoya la. Kuma kɛra ninnu de kan ministre ɲɛmɔgɔ ni fanga ɲinitɔnw fɛ juma utikalo kile 27 sanba filani 21 a sen fɛ ɲɔgɔn sama koni fanga bonyana furancɛla fanga kuntala jayani ko kan ani kalataw labɛn ni jɛkulu kelen sigiliko la sen kan. Orange Money baarakɛlaw bɛna tile 4 baarabila daminɛ sini. Orange Money baarakɛlaw bɛ nisɔngoya jira la o bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ bi ka sababu k'u ka sɔrɔta dɔgɔya ye Orange Money soba bolo. Mɔgɔw bɛ wari cili ani wari lamarali min kɛ Orange Money baarakɛlaw fɛ u ka sɔrɔ ka dɔgɔ o la. U y'a jira ko sini utikalo kile 31 ka se septembre kalo kile 3 ma san 2021 k'u bɛna tile 4 baarabila daminɛ. O baarabila kɔnɔ ko bɛ kɛ Orange Money fɛ o bɛna gɛlɛya. U ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ Dirisa Siribe ka fɔ la Mali kɔnɔ téléphone carte feerebaw ka tɔn mun bɛ yen olu n'o bɛɛ jɛla nin baarabila in na. N'an taara coronavirus kibaruyaw la coronavirus ye mɔgɔ kura 32 minɛ sibiri don. Kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a jira ko mɔgɔ 1400 minnu sɛgɛsɛgɛra sibiri utikalo tile 28 san 2021 coronavirus yera 32 la. Mɔgɔ 4 kɛnɛyara a lɛrɛ 24 kɔnɔ. Coronavirus tɔ 110 bɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka bolo kan. K'a daminɛ marisi kalo tile 25 la san 2020 coronavirus ye mɔgɔ 14,846 minɛ Mali kɔnɔ. 14,078 kɛnɛyara nka mɔgɔ 539 fana ka bana y'u faga. An bɛ don min na coronavirus boloci fɔlɔ kɛra mɔgɔ 173 ani 242 la. Minnu ka boloci hakɛ dafara o ye mɔgɔ 114 ani 316 ye. Walasa k'an yɛrɛ tanga ka mɔgɔ wɛrɛ tanga an ka coronavirus boloci kɛ. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na aw k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ in kan.